Biaye Trataduna, mi Avril Kalo Muga and Ulumblay, and Folivi, Obejele Cabinet of Sigorona. Bi kibara mun ba bulu ka do bulu ka do odi ka fo transition no e anga chama se fanga mawi ko ulu ko ni sebe mo ka kangal mada e faransi ko ni aywa kibara mun sira mo ko ya la wulay na fo ko kunu mi e Avril Kalo Muga and Worai e mi anga jamana e chama se fanga maw ule bataki bo pataki mi kono la ya ila ka fo faransi ko ulu ko ni e nom le lo afi ka so ke ko ulu ga anga finitu ko ni e degu wa ko mi anga e kenedo ko ni kumbe no ka fara ko makana se uma ko nga ko faransi ka ko ni ga e pamu ko ni yeda o kenen nuka aywa akina jigina amba ida ga fo operation keletigi ni ale operation mi sigida e kerengera anga finitu fe ka sauke jatge wale tabawo ko ni kelaliye o kun konna la ko we kerengera ndo ko ni e buluda kasi ko obedi anga finitu do ne makuma wale kana se aywa ko o se fe ko e jatemino ya ida ga fo ko e kerengera mi e Avril Kalo Muga ko e faransi pamuru ko ni ido yera yeno aywa akina jigina amba ida ga fo Avril Kalo tan ale ni konoto kono la faransi mo ko ni jado bla e borolo sanfela la kayda ka fo ko anga finitu ko ni e maw faga yoro dowla aywa o tamine ga be ni Avril Kalo Muga ko ni ko e jatemino ya ga fo ko faransi pamuru ko ni yera an feeno aywa ko ka soro ka temenena mi ye mali yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni tun y'a yira k'a fɔ faransi ye ko u ka taga bɔ an fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka finitigiw ko nka o bɛ n'a ta ko jateminɛw kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko faransi kɔni bɛ ka mali u ka baaraw kɔni lakɔlɔsi ni an b'a fɔ nanzarakan na k'u espionner o de hukumu na an ka camancɛ fanga mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u tɛ fɛ nin waleya in ka kɛ tuguni sabula ko u ye kangari caman da faransi kɔni finitigiw ye wa ko u tɛ fɛ nin waleya in ɲɔgɔnna ka kɛ an ka jamana kɔnɔ tuguni ko min yɛrɛ kɔni ye mali ale ni dɛmɛbagaw ye ko kumaɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa ni dɛmɛ kan ka bɔ yɔrɔ min walasa u ye mali dɛmɛ u kunkako na ko u bɛɛ lajɛlen b'u kɔni dayɛlɛ o nka min yɛrɛ ye mali kɔni ka yɛlɛmawɔrɔya ye ko maa si tɛna se ka o ta ka tɛmɛ maliyɛnw yɛrɛ kan ko wa ko olu bɛ fɛ k'u ka baara kɛ u danbe yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa u kɔni ye nin bataki bɔ k'a ɲɛsin faransikaw ma ko u tɛ fɛ k'u ka pankuru kɔni ye u ka nin kɛnɛ ninnu kan tuguni ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da bolo kan o de y'a fɔ keda ni ale yɛrɛ bɛ Sikaso mara la a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni okumu kɔnɔna la denmisɛnnin 600 kɔni ale ni kɔ ko olu kɔni tɛ ka taa kalanyɔrɔ la ayiwa kibaruya mun sera ma koɲɛ la olu y'a yira n'a ka fɔ ko kɛla kɔni mara la kɛrɛnkɛrɛnnena an y'a yira k'a fɔ ko u bɛ Sikaso de fan fɛ ko denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ olu tɛ ka taa kalanyɔrɔ la ka sabu kɛ jatigɛwale caman bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na o de kun na denmisɛnnin 600 ale ni kɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ so ko ka sabu kɛ nin ko ye ayiwa ko min yɛrɛ ye jatigɛwale tabagaw ye ko u ka bagabagali ani u lakanabaliya komini na kɛrɛnkɛrɛnnena komini 6 ɲɔgɔnna ko denmisɛnninw kɔni tɛ ka taa kalanyɔrɔ la o de kun na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni bɛ ka welewele bila an ka camancɛ fanga bɛ k'u k'u kɔfilɛ nin ma kofɔlen ninnu na walasa olu ka denmisɛnninw bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ tulo kan o de ka fɔ Segu ale ni Bamakɔ kɔni furancɛ la a yirala k'a fɔ ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra yen ni maa 6 kɔni joginna kosɛbɛ ayiwa kibaruya mun sera mɔ koɲɛ la olu y'a yirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen faya kɔnɔna la ni an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'o ale bɛ Sikaso ale ni n'ale kɔni bɛ Segu ale ni Bamakɔ kɔni furancɛ la ko ni kamiyɔnba 2 kɔni ye ko olu kɔni tun bɛ sira kelen kɔni kan ayiwa ko olu to u ka taga la ko kamiyɔnba kelen kɔni bɛ yen nɔ o bolibaga kɔni nana fili sira kɛcogoya la ka kamiyɔn ninnu kɔni don ɲɔgɔn na ayiwa ko olu 2 donnen ɲɔgɔn na ko o y'a sɔrɔ kamiyɔn kelen wɛrɛ kɔni bɛ ka na o nana fara ni kamiyɔnba ninnu kan ka kɛ kasara jugumanba kɔni ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko kasara in kɔnɔna la maa 6 kɔni bɛ yen nɔ olu joginna o maa 6 la maa 2 kɔni bɛ yen olu ka joginni kɔni juguyara kosɛbɛ wa ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen taara ka taa min ye Bamakɔ kɛnɛyaso dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ Hôpital du Mali ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni taara yen wa o kɛnɛ in fana kan ni kasara in kɛnɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ fana ko kamiyɔnba kɔni kelen kɔni bɛ yen nɔ ale bolibaga ani apparentikɛ ko olu kɔni mɛnna mobili kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko jani sapeur pompier mɔgɔw kɔni ka na olu kɔni nabɔ nka debi nin ko in kɔni kɛra fo an bɛ wagati min na ko bi kibaruya kɔni ma fɔ k'a yira k'a fɔ ko maa kɔni ni tora a kɔni na nka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu joginna ko u bɛɛ lajɛlen kɔni sera kɛnɛyaso kɔni na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Bafulabe mara la a yɛrɛ k'a fɔ ko o tɔn kɔni bɔlen don yen kosɛbɛ ayiwa kibaruya mun sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ Selikɛɲi ale ni komini wɛrɛw la n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe
ko ton kɔni cayalen bɛ yen nɔ ko a bɛ dɔgɔkun 2 kɔni bɔ ayiwa ko yen kɔfɛ mɔgɔw ka sɛnɛkɛfɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna ka taa kɛ tɔn kɔni ye ayiwa olu kɔni ye welewele bila minnu ka dugu kɔni ɲɛmɔgɔw ye nka k'an bɛ wagati min na ko bi ko olu kɔni ma fɛn fɔ ko ni tɔn ninnu kɔni bɛ ka tiɲɛni kɔni kɛ hali bi ko o de kama olu bɛ welewele bila min ye an ka camancɛ fanga mɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ kɛ walasa nin tɔn ninnu bɛ se ka gɛn cogo min ka bɔ yen jani samiya cɛ ko sabula ko nin ye tamasere jugu ye ko olu kɔni bolo ko tɔn mana kɛ yɔrɔ min ko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ ko o de kama olu kɔni bɛ nin welewele bila kabini nin wagati in na jani samiya kɔni ka se walasa fura ka sɔrɔ a la ayiwa an balimaw ni kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata